Ukraine jamana ɲɛmɔgɔ Volodymyr Zelensky ye a laɲini kɛ farajɛ jamanaw fɛ k'u ka kangari da Rusi jamana ye a kana Nova Kakhovka Babili ko a kana o jɛnsɛn ko Rusi jamana finitigilakaw k'u bɛ fɛ ka jɛnsɛn n'u bɛ segila ka bɔ yen. Belgique farajɛ jamana ka keleya tɔnba ani Conseil européen u ɲɛmɔgɔ Ursula von der Leyen ani Charles Michel ye u ka kɔkɔrɔmadoli lakuraya tuguni ka ɲɛsin Ukraine jamana ma jumadon ani u ye layidu ta k'u bɛna wari kura wɛrɛ di u ma jamana joliko la. Angleterre jamana fanga ɲɛmɔgɔ Liz Truss ale ka fanga ɲɔngirili kɔfɛ kunnafonidilaw u bɛ fɛ k'a dɔn Boris Johnson ko ni a bɛna lajɛ tuguni ka segin. Chad mɔgɔ yirika caman de fagara ni caman de jogira alamisa don jamana fanga ɲɛmɔgɔ Saleh Kebzabo ale ka kuma la Jamena ani dugu caman wɛrɛ la. États-Unis Elon Musk duniya kɔnɔ nafolotigiba ye bɛ fɛ ka Twitter mɔgɔ caman bɔ baara la n'a ye Twitter san wagati min na